Alon fin ni ko in kan lajɛ ni ka waleya minnu kɛra k'olu sɛgɛsɛgɛ. Ni laseli kɛra Dimitri Peskov fɛ ni o ye Rusi jamana ka faamayaso kumalatɛmɛla ye. A ɲiningalen k'a fɔ ko bisigili minnu talen don farajɛla jamanaw fɛ ko Rusi jamana ka faamayaso de ye ni Wagner ka ni pankunu binni janfa bila sen kan arabadon. A ko sisan ni sanfɛ kasara mun kɛra ani su minnu bɔra a la ni mɔgɔ minnu tun b'a kɔnɔ ni Evgeny Prigozhin b'a la. Kuma caman bɛ sen na wa an b'a dɔn a kuma ninnu bɛ kan ka taga ni faamu ye ka bɔ farajɛla. A y'o fɛnɛ fɔ. Peskov a ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa ka se ka ni pankunu a binna kun min na ka se ka o ɲɛdɔn. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Vladimir Putin yɛrɛ tun y'a fɔ alamisadon ko a bɛ jaabi makɔnɔ na. Washington, Paris, Berlin walima Kiev ɲɛmɔgɔba minnu bɛ yen u y'a bisigiya walima u ye sigana bin Kremlin kan ko a sen bɛ sɔrɔ nin na. Pentagon ni o ye Amerikɛnw ka saridasiw ka faamayaso ye. Ale y'a fɔ ko kunnafoni fosi t'ale bolo mun b'a yira k'a fɔ ko pankuni ko misil dɔ de bɔra gɛlɛden dɔ de bɔra dugumala fɛ ka taa gosi sanfɛla la. A ne y'a sɔrɔ telegram kulu minnu ni olu bɛ Wagner kanu na olu ye nin kuma in fɔ. Wagner a bɔra Rusi jamana la ka murutili kɔfɛ hali bi fanga b'a la farafinna mais a ka sini ɲɛsigi o kɔni o bɛ filan fila la. Kremlin y'a fɔ jumadon ko ale t'a dɔn a bɛna kɛ cogoya min na. Ko mun ye a ka sini ɲɛsigi ye n tɛ se ka fosi fɔ aw ɲɛna sisan ko ne t'a dɔn. Peskov ka kuma la Lukashenko Belarusi jamana ɲɛmɔgɔ Lukashenko ko Wagner bɛna to Belarusi ko Prigozhin ani ne an ye fɛɛrɛ bila sen kan Wagner bɛna to an ka jamana kɔnɔ. Mun kuma lasera jamana ka kunnafonidi sɛbɛn Delta fɛ ko Wagner a nimayɔrɔ o bɛna kɛ an fɛ yan. Что вот это виноват Путин. Слушайте, слишком грубо.